Bamakɔ ana lamini n'a bolomana dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Boubacar Sidiki an bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'u waliɲuman dɔn ni nin dana in gosira a bɛ jamana kunnafoni de maana Boubacar Sidiki k'a dɔn labɛn kɛlen don min ye tamasiyɛnw ye ani hakilina bɛ bɔ Hamɛrɛ Jakite la k'a jira an na k'a fɔ an k'a daminɛ n'ale y'o kɛ kaban i k'a dɔn fatiri sɛbɛnw ani dabaji karamɔgɔw u ka baara suko ni dugusɛjɛ tɛ an b'a da kɛnɛ ka bamanankan na Boubacar Sidiki i k'a dɔn labɛn bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ Tezara premier mina Hamɛrɛ Jakite an bɛ mun kɛ Jɛka pep k'a ka feerefɛnw lakodɔn karamɔgɔ Dɔgɔ Tunkara naam bi ye 11 mai Bob Marley nin don in da an bɛ ka kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin a ma an karamɔgɔ ani an ka étage bila ye Allah ma i bɛ arasaw ka suma ye i b'o dɔn ɲɛdɔn wa n ka cɛ kamalen dɔ tun bɛ Segu an k'a ma ko pop ni 11 mai Bob Marley ka anniversaire mana se tan o don y'a sɔrɔ i k'a dɔn an kɔni an bɛ fɛn min i ko kabako o y'a sɔrɔ i k'a dɔn ayiwa min ye mayito ye mayito belebeleba in de tun bɛ sangana a Bob Marley ka cassette bɛɛ a b'olu fara ɲɔgɔn kan a bɛ taa Segu kaburu don cɛmancɛ la a ka chaise kelen ni mayito wa fɛn kun y'a kunkolo cɛ fa yɛrɛ de tun bɛ nin na a kelen kaburu don kɔnɔ Bob Marley ka musique a bi si ka jouer fo ka taa dugu jɛ n'a nana sɔgɔmada fɛ an ko ko il est passé à rendre hommage à Bob Marley kaburu kɔnɔ a kelen n tɛ fa ye karamɔgɔ Dɔgɔ Tunkara jouer man ɲi dɛ jouer man ɲi denmisɛnw n'u ma bila Bakari n'u ma jouer bila anw y'a dɔn min b'a la Ala de y'anw bɔ koyi ni dogo k'a min a bɛ dogo k'i wa fa de ti furakɛ denbaw ni denbaw mana wuli pɔnze dɛ walima ko jinɛjugu b'a la dɛ cerveau cira k'a yɛrɛ kɛ a tɛ se ka dilan bilen adamaden siriki n'o jɛni na jouer fɛ baara ban karamɔgɔ Dɔgɔ Tunkara ne ko bala cogo bɛ di Boubacar Sidiki ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indépendant maa min ye sɛbɛnni kɛ a tɔgɔ de ko Ablaye Jara ko karamɔgɔ san min ye ziyara ye i k'a dɔn o bɛ taa kɛ tamani min ye faso ye sabula min ye bangebaaw ye i k'a dɔn minnu dalen bɛ dugukolo jukɔrɔ ka taa kuranɛ kalan kɛ i k'a dɔn Ala ka hinɛ se u ni silamɛsiw bɛɛ lajɛlen ma a kelen tɛ ta san o san ni sirikɛ ye sira minɛ k'a bɛ taa tamani jama lahulata de bɛ tugu a kɔ kalanden jolenw ka taa se n k'i ɲininka ayiwa jɛrɛjɛkulu min n'o b'a dɛmɛ silamɛya baara la n'o ye Ansarudine min ye maa 97 o de kɔni jate minɛna k'a fɔ o de tugura ko ɲina ni ka taa ziyara in na sɛbɛnnikɛla ko min ye kalanden ni kanubaw ye i k'a dɔn awa farafin jamana Asie États-Unis d'Amérique min ye jategina ni jamana o jamana n'i b'a dɔn ko farafin b'a la walima maliyɛn b'a la nin bɛɛ lajɛlen dɔ tun bɛ tamani ka taa fara min ye Ansarudine yɛrɛ i k'a dɔn a ɲɛmaabaw ye ani kalanden jolenbaw i k'a dɔn ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan sɛbɛnnikɛla ko a ko Adama Sa Nɔgɔ min ye awa Surakata ka taa se awa Surakata Solomani min ye Modibo Jalo ka taa fara ayiwa kɔrɔlenbaw kan ninnu bɛɛ lajɛlen dafalen tun bɛ ayiwa ziyara kɛnɛ ka tamani tuma min ayiwa ni ko ye ɲɔgɔn sɔrɔ labɛn kɛcogo bolo kan karamɔgɔ i k'a dɔn u ye kuranɛ kalanw kɛ o dugusɛjɛ ni ka taa kaburu jura a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Ba Madani denkɛ min ye Sayidu Usumani Madani Sherifu Hayidara u taara bonyamasakɛ ni ka ɲɛsin cɛkɔrɔba ma o min kɛra sababu ye k'an karamɔgɔ a ka diɲɛlatigɛ sababu o tɛmɛnen kɔfɛ i k'a dɔn balima wɛrɛ minnu bɛ yen i k'a dɔn bonyamasegin kɛra a yɛrɛ woloba Basitan o fatura a bɛ kalo damadɔ bɔ hakili jiginn'o la ani a yɛrɛ sɔma suru fɔ bɛ yen dugawu kɛra nin bɛɛ lajɛlen maa min ni ko kun jɛra Sayidu Usumani Madani Sherifu Hayidara kunnafonidilaw tun bɛ u y'a ɲininka a ka ɲininkali ani jaabiw kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ min ye Mali ye bɛɛ lajɛlen kan k'i damakasi Mali ye bɛɛ lajɛlen kan ka jɔrɔ ni faso ye a ko faso dɛmɛni ani faso damakasi o wajibɛlen don jamanaden bɛɛ kan nka mɔgɔw ka fɛn kelen faamu Mali sɔrɔdasi ta tɛ Mali civil ta tɛ politikimaa ta tɛ diinɛmaa ta tɛ malidenw de ta ye Mali ye wajibi don bɛɛ lajɛlen ka cɛsiri kɛ ka wulikajɔ kɛ jamana in bɛ kisi cogo min n'ale ye miiri k'a fɔ fɔlɔ farafinna bɛɛ lajɛlen ka balo an'u ka sɔrɔ n'u ka makaama bɛ bɔ jamana in kɔnɔ k'an ye k'a fɔ anw bɛ ɲini ka kɛ awa kɔfɛmaa ye a ko mankan o tuma Ala deli ani limaniya
ani koto ɲɔgɔn tala de bɛ kɛ sababu ye jamana in a bɛ basigi k'a jidi o kuma o dugawu do fana kɛra min kɔni hakilijigi ye Usumani Madani Sherifa Haidara a y'o kɛ kosɛbɛ zamani sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn min kɔni ye ko kunjɛw ye u taara laban kuranɛ kala ani dugawu la taaba bɛɛ lajɛlen ye san wɛrɛ ta Ala bɛ ɲɛ an ye min bɔ l'indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ de b'a wara l'indépendant maaw ka fara fasirojɛkulu kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo ko ni misirima ka kɔgɔ binna dugu ma saga nɛnɛ de bɛ dabɔ ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko Kanar Déché maa min ka wulikajɔ o ye Falaye Sisoko ye Falaye ko min ye anw ni CEDEAO anw ka sama k'an da ye an ni ɲɔgɔn cɛ ko anw ka jamana cɛmancɛ fɔ ka ɲɛmaaw u t'a fɛ ka bɔda ɲini an ye wa bawo n'i y'a ta k'a lajɛ anw ka minisiri min bɛ yen n'o ɲɛsin bɛ faso Maliba ni jamana wɛrɛw cɛsira taamali ma n'o ye minisiri Ablaye Diop ye ka fara an ka nafoloko ani sɔrɔko minisiri n'o ye économie et finance ye Aluseni Sanu ka taa se an ka taamako minisiri ma Madame Dambele Madina Sisoko ninnu bɛɛ lajɛlen ka fara maaba caman kan kɛla kulu ye ni ka taa u yɛrɛ sɔrɔ Togo faaba kɔnɔna na min ye Togo jamanakuntigi ye n'o ye Foro Ɲasinbe ye ka taa kuma ɲɔgɔnya wa min ye a fana kunkanɲɛ ɲɔgɔn min bɛ Togo ni o ye ministre des affaires étrangères min bɛ Togo ani intégration régionale des Togolais de l'extérieur n'o ye Robert Duse ye ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni anw ka nin délégation ni k'a bisimila Togo jamana kan kuma ɲɔgɔnyew tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ kɔrɔlen jamana fila u sinsin bɛ fɛn min kan o de ye sɔrɔ o bɛ se ka ji di cogo min na an ka jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ jamana fila in denw bɛ se ka nafa sɔrɔ cogo min na jamana fila ka teriya la kuma kɛla nin kɔrɔfɔta ni ka se kɛla o kan o fana tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen kuma min bɛ yen ni sɔnni bɛ se ka sigi a kan o n'o kɛra taama in yɛrɛ kunba ye o de ye ka se ka taa Togo jamanakuntigi n'o ye Foro Ɲasinbe ye k'a kuma ɲɔgɔnya a kuma ɲɔgɔnyalen kɔ gɛlɛya min n'o bɛ anw ka jamana da la n'o de ye CEDEAO ye gɛrɛntɛ min ta ka ɲɛsin faso Maliba ma janvier kalo tile 9 tɛmɛlen san 2022 i b'a ye k'a fɔ o kɔrɔfɔw Foro Ɲasinbe n'o ye Togo jamanakuntigi ye a bɛ se ka wulikajɔ kɛ cogo min na ka kuma ɲɔgɔnya don ani CEDEAO jamanakuntigiw ni ɲɔgɔn cɛ waasa gɛrɛntɛ in a bɛ se ka wuli bawo min ye anw ka jamana ye min Ablaye Diop ka fɔ ye a y'a jira k'a fɔ ko jɔn Ala min ye jamanadenw ye k'u sɛgɛnna u tɔɔrɔ la ko wa ko bɔda kan ka ɲini jamanaden kelenna bɛɛ lajɛlen ye a sela sa jamanadenw bɛɛ lajɛlen kelenna bɛɛ lajɛlen ka se ka lafiya sɔrɔ Mali sigi la min ye CEDEAO ka nin sanction ye u k'a dɔn k'a fɔ gɛrɛntɛ in k'a tɛ dan anw dɔrɔn ma koyi bawo min ye sanction ye a kɔlɔlɔ bɛ se an ni jamana o jamana bɛ taama ka ɲɔgɔn sɛgɛrɛ a b'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ wa min ye Foro Ɲasinbe ye a y'a jira k'a fɔ jamana in ale ka jamana ni anw ka faso Maliba jamana kɔrɔbaw don wa teriya in bila ko tɛ wa n'i y'a ta k'a lajɛ fana min ye anw ka taabolo caman bɛ yen an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fan dɔw fɛ wa n'i ye jamana in fana lajɛ jamana in k'a kan ka dɛmɛ ko bawo min ye jamana ye fɛn ye nin se anw ma o de ye min ye dantɛmɛwale kɛbaaw ye n'o ye terroriste ye olu ka wulikajɔ san 2012 o de kɛla sabu ye k'an tɛrɛntɛrɛ ka ɲa jɔ nin kɛnɛ kan ko wa ko min ye wulikajɔ ye n'a sɔnna a ma a na wulikajɔ fɛɛrɛ ni dabaliw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan waasa min ye CEDEAO ka gɛrɛntɛ ye o bɛ se ka wuli ka bɔ yen cogo min na nin ye mun ye sɛbɛn min n'a y'a sama ka bɔ Kanar Déché kɔnɔna na Falaye Sisoko a ka fasiri don voilà dirigi n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le soir de Bamako wula o don Boubacar Sidiki a jiri a fankelenja b'a to duwa ɲininaw ɲɛ bɛ don a la siga t'o la Boubacar Sidiki an ka jamana sɔrɔdasiw ka ɲɛmaaba chef d'état major général min ye Umaru Jara ye Baru Kolondigi Jara i k'a dɔn ani maa caman bɔra ɲɔgɔn fɛ sɔrɔdasiw la kun da Kigali kan Kigali n'o fɔra i k'a dɔn o ye jamanaba ye farafinna bi min basigilen don kosɛbɛ politiki ni lakana ani hakilisigi yɛrɛ i k'a dɔn o sɔrɔla jamana ɲɛmaaw na min ye Umaru Angoyiba ka fɔ ye a ko nin délégation in bɔra Mali la i k'a dɔn ɲɛmaaya tun bɛ général Jara bolo min ye a bɔ minisiri n'o bɛ sécurité ko fɔ i k'a dɔn o de y'u kunbɛn tarata don min ye général Jean Bosco Kazura u ka chef d'état major général min ye u ka armée ka ɲɛma Rwanda o fana tun bi kɛnɛ kan sɛbɛnnikɛla ko Jarakɛ kɔni y'a jira u la Mali nakun de ye kana ɲininkali kɛ u sera k'u ka jamana basigi i k'a dɔn Bamajan wale k'a dabila ka lakana sabati Mali nana ka se ka dɔnniya sɔrɔ o la a jar'u ye fo k'a fɔ k'a to ten u y'a jira
k'a fɔ min ye basigi ni hakilinaw ye duguna fɛn o fɛn b'u bolo ani dalu fɛn o fɛn b'u bolo u ye nin bɛɛ lajɛlen jira i k'a dɔn général Jara la sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ Mali faama kuraw jɔ ko a la Mali basigi ani Mali ɲɛtaa b'u sɛbɛ la dugu tɛna janya u ma maa tɛna janya u ma min kɔni b'a to u bɛ hakilina caman sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko ni maa min ye Uranda ta k'a lajɛ i k'a dɔn u ka wulikajɔ ni cɛsiri san damadɔ in n'a a kɛra jamana basigilenba ye min kɛra sababu ye i k'a dɔn jamana yɛrɛ min n'u k'a ma Mozambique k'olu fana dɛmɛ kosɛbɛ i k'a dɔn a kɛra sababu ye san 2021 i b'a ye k'a fɔ wulikajɔ ni jateminɛ na sɔrɔdasi caman de wulikajɔ kɛ i k'a dɔn Centrafrique fana i k'a dɔn min se k'a to basigi ani kelenya bɛ sabati o jamanaw na o baara ɲuman min kɛra a sɔrɔdasikuluw fɛ u y'a kɛ kɛcogo jumɛn in na dalu jumɛn b'u bolo général Jara a taa kun ye nin ye tuma min n'u ni yen faamaw kumana sɔrɔdasi faamaw Jarakɛ y'a jira k'a fɔ jɔnko a la u nana kalan bolo kɔnɔ min kɔni kɛra sababa ye sabula i k'a dɔn u ye dɔnniya caman sɔrɔ kunnafoni caman dir'u ma min kɔni b'a jira k'a fɔ jɔnko a la u ka sɔrɔdasikuluw cɛsirilen don Mali a sɔrɔdasiw ka wulikajɔ ni cɛsiri tile 2 in na sanayɛlɛ min sabatira nin kɔni bɛna kɛ sababu fara i k'a dɔn u ka basigi ni sanayɛlɛ kan sabula i k'a dɔn kalanbulon ni maa i k'a dɔn don o don a batulo bɛ taa kalanso nin ko kura minnu kɔni faralen filɛ u ka ko kan o bɛna kɛ ko dafalan ye min b'a to jamana yɛrɛ bɛ basigi cogo min na nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ soir de Bamako kɔnɔ Bamako la karamɔgɔ Dawatu ka soir de Bamako an b'u fo ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko le pays jamana pays maa min ka fasiri ye nin ye o ye Ibrahim Jite ye Ibrahim ko k'an dɛ Union nationale des travailleurs du Mali ni a ɲɛma international ye o ye Yakuba Katile ye Katile ko k'a baara ta ko Dr Sogel Kokala Mayiga anw ka cɛmancɛ fanga bulon ɲɛma k'a k'i janto a ye kɔrɔfɔ minnu fɔ yan'a bɛ kɛ premier ministre ye a k'i janto a dalakan na bawo n'a janto ma kɛ waatiw taalen ɲɛfɛ i b'a ye k'a fɔ kɔrɔfɔ ninnu caman bɛ sɔn ka a yɛrɛ minɛ koyi bawo n'i y'a lajɛ Katile ka fɔla a ko olu ye laɲini caman kɛ wa u ye wulikajɔ caman fana ɲɔngiri k'a sabu kɛ CEDEAO ye gɛrɛntɛ min ta kabi janvier kalo tile 9 san 2022 ka ɲɛsin anw ka jamana ma u kɔni maa o maa bɛ yen n'o ye kuluw ye n'o b'u ka centrale syndicale kɔnɔna na o y'a jir'u la k'a fɔ nin tɛ fɛn ɲini waati ye nin tɛ laɲini kɛ waati ye ka ɲɛsin jamana marabaaw ma ko wa ko ni janto ma kɛ n'i ko i bɛ laɲini kɛ nin furancɛ kɔnɔna na a laban fasodenjuguya o kɔlɔlɔ n'o tɔgɔ o bɛ tali ka ɲɛsin ma o kɛla sabu ye bɛɛ lajɛlen kɔni ye ka laɲiniw ɲɔngiri sa yanni jamana a bɛ wuli ka jɔ a sen 2 kan ko nka ko kɔsada in na min ye anw ka cɛmancɛ fanga bulon ɲɛmaa ye n'o ye Dr Sogel Kokala Mayiga ye a ye tɛmɛli min kɛ CNT maaw ɲɛkɔrɔ CNT maa minnu kɛn bɛ ka asa bibi in na cɛmancɛ fanga kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ a kɛla ka bɛn alamisa dɔ ma avril kalo tile 21 san 2022 wa a ye kɔrɔfɔ caman sarada wa a y'a jira fana k'a fɔ min ye anw ka comprésow ye minnu gɛnna ka bɔ baara la ani minnu bɛ n'olu yɛrɛ y'a jira k'a fɔ jɔn ko ala ne bɛ n ka retraite ta ni nanzaraw ko retraite anticipée o maa kofɔlen ninnu ka lahalaya minnu n'olu kun bɛ Sogel Kokala Mayiga n'o kun kofɔla ye i b'a ye k'a fɔ a da tula kɔrɔfɔ ninnu na ka kɔrɔfɔ minnu bɔla a da kɔnɔ waasa o kɔrɔfɔ ɲininkali ninnu ka jaabi fɛ k'a ma kɛ Union nationale des travailleurs du Mali o jɛkulu ka hakilinaw ye bawo n'i y'a ta k'a lajɛ maa ninnu caman gɛnna ka bɔ baara ninnu na n'o ye forobaca ye k'a sabu kɛ Banque mondiale diɲɛ seleki naani waribondigi n'o ka taa se fond international a fɔ fond monétaire international ma n'o ye FMI ye ninnu de nana ka n'u ka hakilinaw kolonw ta ka ɲɛsin anw ka jamana ma a donni kama min ye jamana marabaaw ye olu sɔnna a taabolo ma waasa o bɛ se ka nin jɛkulu 2 ka nafolo sɔrɔ cogo min na ka baara kɛ nin ye a taara wolo dutigi caman de ka baara bila la caman gɛnna ka bɔ baara la olu de welela ko compresew ko wa ko n'u ka hakɛ n'a ma lajɛ ji ɲɛma jɔlen na joona k'a bɛna kɛ kɔlɔlɔ ye jamana in kɔnɔ u ma joli don minnu kɔni bɛ yen n'olu sala sɛgɛn kɔnɔna na u ma joli don dɔrɔmɛ 1 ma sɔrɔ ka ordonnance san u banalen kɔfɛ o bana kɛla sabu ye ka taa n'u ye lahara ko ni kɔfilɛ ma kɛ u la Yakuba Katile ka fɔla k'a bɛ kɛ gɛlɛya ye ko bawo n'i y'a ta k'a lajɛ ale yɛrɛ Yakuba Katile ku min filɛ nin ye ka fara INTM jɛkulu kan olu ye toicɛ min sɔrɔ Sogel nɔfɛ k'a sabu kɛ ko a bɛ M5 RP jɛkulu kɔnɔna na k'olu de kɛla sabu ye ka Elhaji Ibrahim Boubacar Keita Ala ka hinɛ a la k'a ka fanga ni k'a dafiri n'a fɔla ko o maa kelen n'o sugandila k'o kɛ cɛmancɛ fanga bulon ɲɛmaa ye n'o ye premier ministre ya jɔyɔrɔ tala ka di a ma olu minnu
n'u hami bɛ u la olu bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan ka wuli ka jɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ boulevard de l'Indépendance la n'olu ka tɔnkɔnɔdenw hakilina n'u ma ɲɛnabɔ n'a bɛ kɛ fiɲɛ ye ko bawu tɔ cɛ maanifin n'a ma ɲɛ k'i tɔ bɛ cɛ kini ka sogo nɔfɛ a ka sɔrɔ i da kɔnɔ walima a b'i tɛgɛ kɔnɔna n'i y'a ta k'a lajɛ min ye Ibrahima Jite ka kɔrɔfɔ ye halisa a y'a jira k'a fɔ ko Yakuba Katile ko k'u ye laɲini min kɛ ka ɲɛsin premier ministre ma bawo u ye lettre kɛ n'o nanzaraw ko correspondance ka ɲɛsin a ma u ye foli ta ali foli ni tanoli ta ka ɲɛsin a ma u ye lettre kɛ nanzaraw ko correspondance a tuma lettre ye bamanankan de ye u ye lettre kɛ ka ɲɛsin a ma nin kɔni bɛɛ ye kelen u ye lettre kɛ ka ɲɛsin premier ministre ma min kɔni kɔrɔ ko u y'a laɲini ka min ye kɔdi ye n'o ye baarakɛ bolo dɔ bɛ yen ni a bɛ wele ko bureau de placement privé n'o ye BTP ye bakurunba la o kɔrɔ ko n'o sariya bolo minnu bɛ o kɔnɔna na o ka se ka kɛ hakili jagabɔ ka ta ni ka o kɔrɔ ko ni ka o sɛgɛrɛ wa a taabolo wɛrɛw fana bɛ yen minnu kɔni bɛ yen n'u bɛ ka minɛ san 2014 ka se 2019 ma maa minnu bɛ yen n'olu ka sara ni dɔ tun kan ka fara a kan o ko ninnu fo ka taa se san 2021 ma o ko ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ bisi baasa la UNTM a kɛn bɛ k'i ɲɛ gɛnɛ bɔ premier ministre n'a ka ministre la waasa furaka bɛ se ka sɔrɔ o la cogo min na nin ye mun ye sɛbɛn min n'a y'a sama ka bɔ le pays kɔnɔna na Ibrahima Jite a ka fasiri don Boubacar Sidiki maa min ka baara mana kɛ kaburuse ye n'i sigiɲɔgɔn banana a t'i bali ka taa a nɔgɔya da ye siga t'o la Boubacar Sidiki n bɛ n bolo Boubacar don ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indicateur de renouveau Boubacar Sidiki i k'a dɔn sɛbɛnni kɛba a to a de ye ko o de a ko i k'a dɔn Papa Mambi Keita mun bɔnɛ binnen bɛ Papa Mambi Keita kan i k'a dɔn a wulikajɔ ni cɛsiri sariyatigiw balannen don a la bi kɔni i k'a dɔn ni poursuit dandama min ye tɔgɔ duman sɔrɔ jamana in kɔnɔ a ye wulikajɔba kɛ jamana in kɔnɔ a ye baara ɲuman caman kɛ i k'a dɔn a hinɛ kun a jɔrɔ kun bi jamanadenw na kosɛbɛ a ɲɛnafin kun bi jamanadenw na Papa Mambi Keita a kun ye jamana yɛrɛ bila ala ni gɛlɛyaw kun y'a sɔrɔ waati la ni ka Faransi jamana sɛgɛrɛ tile fila in na i k'a dɔn a segira nka a segilen kɔni ni sababa ma bɛn sabula gɛlɛya caman de talen ba k'a sɛgɛrɛ min ye jamana sariyatigiw fɛ yen sɛbɛnnikɛla ko a ko yalima mun de don a ko n'i y'a ta k'a lajɛ ni hakili b'a la an baarakɛɲɔgɔn min bɛ yen Burama Ture i k'a dɔn o tununa a bɛ ni ka san 6 bɔ Burama Ture kɔni i k'a dɔn a bɔ sɛbɛnnikɛla kun don kunnafonidi sɛbɛn min n'u k'a ma le Sphinx min ye Fasiri Darame ye o baarakɛɲɔgɔn kun don Papa Mambi kɔni don jamana kɔnɔ min ye kiiritigɛlaw ye olu y'u bolo maana bɔ a nɔfɛ kabini juma tɛmɛnen mɛ kalo tile 6 tɛmɛnen i k'a dɔn ayiwa min ye tribunal de grande instance min ye commune 6nan a b'o de kofɔ l'épervier du Mande o y'a kamalen do a ye min ye Mande Suba ye Mande Nzɛgɛ sɛbɛnnikɛla ko a bɛ Papa Mambi Keita sabula a fɔra ko jalaki sɛbɛn dɔ bilalen bɛ Dawuda tɔgɔ dɔ fɛ Dawuda tɔgɔ in ale de kun y'o to a fɔ k'a fɔ o kɔni y'a sariya ale ye k'a fɔ min ye ayiwa Burama Ture ye a y'a su ye i k'a dɔn kɔlɔn dingɛ dɔ kɔnɔ o kuma min kɔni fɔra Papa Mambi Keita fɛ a na kɛ Dawuda Daw o kɔni dara ayiwa ŋaniya jira kɛ bɔgɔ jenne kan k'a fɔ ale tɔ min fɔra Papa Mambi Keita fɛ ale ma jɛ n'o ye sabula ale n'a ma bɛn o kan nin kuma minnu n bana mininen don nin ye kungo ye sabula o kungo min ni ayiwa a jalaki kɔni bɔra Dawuda Daw la sɛbɛnnikɛla ko sariyatigiw kɔni y'a ɲininka min kɔni Papa Mambi Keita ayiwa a ka minɛ fɔlɔ ni ka ɲininkali kɛ i k'a dɔn minɛni kɔni kɛra ka taa bila n k'i ɲininka awa fo kasoboba la maa min n'a b'o fana na sɛbɛnnikɛla ko i b'a ye k'a fɔ wulikajɔ nana boloda min ye gendarme dɔ ye ka olu fana kun nana tuguni kasoboba la k'u bɛna Papa Mambi nɔfɛ sabula jalaki wɛrɛ bɛ yen k'u bɛna taa a ɲininka o la min kɔni kasoboba ɲɛmɔgɔw ye olu kɔni ma jɛ n'o ye sɛbɛnnikɛla ko o kɔni kun bɛna dɔ fara dɔ kan a ko n'i ye kow ta k'u lajɛ min ye Dawuda Daw tɔgɔ in ye o kɔni n jɛ n den n'a ye abada k'a fɔ ale ka jalaki sɛbɛn ye ko ɲinaka ko ka walima ka bila wa o jɛ n den n'o ye a ko min ye ayiwa Ture n'o ye an baarakɛɲɔgɔn Burama Ture san 6 bi maa si t'a taabolo dɔn i k'a dɔn kuma caman kɔni fɔra i k'a dɔn a ko kɔlɔlɔ a kungo ye maa caman dɔrɔn sɛbɛnnikɛla ko ni hakili b'a la min ye kɔsa in na colonel Cheikh Umar Njaye i k'a dɔn o welela ka t'o fana ɲininka sabula i b'a ye k'a fɔ hakilina dɔw bɛɛ ani ɲininkali wɛrɛw bɛɛ minnu kɔni a n'olu barika ka bon kosɛbɛ maa caman kɔni y'a jateminɛ min ye Burama Ture ka nin ko in i k'a dɔn a gɛlɛya bɛna yɛlɛ maa caman na sabula
min ye fasiri Adama Darame kabini do min ko en woni ngera kana bla bila Adama Darame ko ni ma lafiya sɔrɔ sabula dongo do a bi se ka kuma ka bi ta ka segi min woni ye shere yaw ye Adama Darame yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ale o shere dɔ sɔrɔ kile IEBC kan kile USB kan min woni dira ma min woni awa daw to woni e ka don o ko ni b'a fɛ ke cɛ ka bɔ awa hakilina minnu ani kuma minnu bɔra o de papa Mambi Keita ka gɛlɛ ye l'épervier du Mandé Burama Touré ka tununi i ka don anada dana ye sabula a kungo n'a wuli ka jɔ a yɛrɛla maa caman na i ka don ni hakili b'a la Musa Jawara min n'o kun ye sécurité d'état ɲɛmaaba ye IBK tile la o ye gɛlɛya sɔrɔ o tɛmɛnen kɔfɛ ayiwa min ye Abdul Niang ye o fana ye gɛlɛya sɔrɔ a ko in na ka taa se i ka don maa wɛrɛ caman ma min yɛrɛ kɔni minɛna ka du kaso la sɛbɛnnikɛla ko jamanakuntigi kɔrɔ denkɛ min ye Karimu Keita ye o yɛrɛ b'a kɔlɔlɔ nɔfɛ kosɛbɛ sabula saratigiw kelen bɛ ka juru d'a ɲɛ k'a fɔ ko min ye mandat international a mana ye diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ a ka minɛ kana sabula Burama Touré i k'a don fara a tununa a tɔgɔ bɛ ko in na sɛbɛnnikɛla ko yanni nin ko in kɔni ka jɛya ka se k'a ɲɛdɔn a ko a bi gɛlɛya kosɛbɛ saratigiw ani sɛgɛsɛgɛlikɛlaw olu kɔni b'u sɛbɛ kɔrɔsɔn nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ a ka bi bɔli la indicateur k'a ka feerefɛnw lakodɔn Rastafari Bomare return when again Bɔgɔri i bolo don n'o tɛ an tɛ taa bi dɛ nin ye fɛn kɔrɔ wulilen de ye n fɛ tan ayiwa nin b'a jira k'a fɔ k'e kun bɛ fɛn in kɔnɔ don dɔ tɛmɛna sɛgɛn ni ɲani bi jɛliden la kulusi ni gele jini kulusi fɛrɛ yɔrɔ de tun bɛ na nka Ala ni arasaya fɛ an ye arasaya goloba k'o goloba ne ye delila kɛ n ka jini pandɔlɔ bɔ k'a da ɲɛgɛnkogo la n ko mɛ n ko a sina ka yuru kana jɔ a sen fila ka se ca a nɔgɔ kojugu i bolo don karamɔgɔ dama Tunkara ni ne ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko info matin sɔgɔmada la kunnafoni info matin n'an taara yen nin ye maa min ka fasiri o ye Christelle Kone ye Christelle Jalani ko mun Christelle ko min ye ko an ka taa commune rurale de Falo la dɛ Falo commune rurale ko maire min ni a sugandili kɛla nisɔndiya ni sewa ye n'o ye Mamuru Buware ye e ko Mamuru ko ma tila ka kɛ ŋɔni ye Falo k'a bɛɛ lajɛlen sen na wa bawo n'i y'a ta k'a lajɛ Ala n'a ka ŋanamu a ka dugukolo ŋanamu a n'a ka yɔrɔ feerew a yɛrɛ ma ten k'a sɔrɔ a tɛ maa ɲininka ko bawo k'ale ye maire ye ko kɔni a kɛn bɛ gɛlɛya belebele ye a bɛ san caman bɔ Falo dugu 28 o denw sigi bɛ ni k'a kɔnɔ wa u b'a la k'a laɲini bawo min ye Falo bɛ se ka bɔ maire in tigɛ sɔnni na a sɔnni kɔrɔ cogo min na o b'a la k'o fɛlɛ tigɛ wa o fɛlɛ tigɛli o baara ɲɛbilaw kɛla juma tɛmɛlen min kɔni kɛra taama ye Falo cɛ ni muso denmisɛnnin ni maabakɔrɔ bɛɛ lajɛlen bɔra ka Falo bɔlɔw minɛ ka u ka nisɔngoya ni ka o jira pankaritiw bɛ u bolo finikunguru b'u bolo n'o ye banderɔluw ye min y'o ka nisɔngoya ye o kɛn bɛ k'o sɛbɛn o kan min b'a jira k'a fɔ Falo maire an t'i fɛ tugun i ka taa ka bɔ an ka mairie la waasa anw ka jama min y'an ka dugu ye a bɛ se ka ɲɔ ka fori cogo min na bawo n'i y'a ta k'a lajɛ min ye Mamuru Buware ye ko Falo commune rurale maire don a n'a nɔfɛmaa minnu bɛ yen n'olu bɛ dibidibi walew kɛ Falo étoile k'a sɔrɔ Falo ka denw tɛ a kalama a ko kɔni a kɛn bɛ gɛlɛya belebele ye min ye Falo jeunesse olu ka jɛkulu ɲɛmaa ye n'o ye Sulemani Kulubali ye u ye taama kɛ taama taara kuncɛ commandant ka dagayɔrɔ la o ye sɛbɛn dɔ ta ni k'o di commandant ma laɲini ninnu kɔnɔna na bawo Sulemani Kulubali a selen kɔ i b'a ye k'a fɔ a ye sɛbɛnfura in a ye a kalan Sulemani kɛlen kɔ ka sɛbɛn ninnu kalan a y'a jira k'a fɔ Falokaden kelenna bɛɛ lajɛlen kumakan don kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye denmisɛnninlakaw ye u bɛ fɛn min ɲini commandant fɛ o de ye Falo maire kabi a nana mairie kunna ka na bugɔ u ka taama don in na juma don i b'a ye k'a fɔ foyi ma y'a kɔni jigin waro tɛ dugukolo bɛ ŋanamu a fɛ ka feere cogo min na a b'o dugukolo ŋanamu ten ani kɔntanaju t'a ni maa cɛ wa min ye Falo yɛrɛ ka ɲɛtakun ala ni Falo maire ka ŋanamu sababu la Falo a ka ɲɛtakun o don bɛ ngalama na n'i ye Mamuru Buware ka taabolo ta ka lajɛ e ko a ma kɛ sabu ye ka dugu dɔw bila ɲɔgɔn na wa i n'a fɔ kama dugu min bɛ n'a bɛ wele ko kama o ni dugu dɔ bɛ yen n'a bɛ wele ko king olu kɔni bilala ɲɔgɔn na k'a sabu kɛ kɔbolo dɔ ye o tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen filanan min n'o bɛ da o kan Sulemani ka ɲɛfɔli la o de ye kɛnyɛrɛye jɛkulu min bɛ yen n'a bɛ wele ko ONG
aprofem olu kun nana ka dugukolo dɔ kɔni lajɛ falo kɔnɔna na k'o kɛ nakɔ ye k'o dilan k'o di an balakaw ma o b'a ye falo mɛri a nana don ko fana na k'o dugukolo ndaraki ka bɔ an balaka ninnu bolo olu bɛɛ lajɛlen kun bɛ taamakɛla ninnu na k'u ka dusumakasa jira wa n'i y'a ta k'a lajɛ dugu minnu bɛ bi na n'u b'a la ka ŋɔɲɛ ɲimi falo mɛri nɔfɛ n'o ye Mamuru Buwarɛ ye a dugu o dɔ bɛ tali kɛ Kɔnbalabugu la min ye Tomikɔrɔbugu ye o bɛ a la ka taa se Bugukura ma min ye Moribabugu ye fo ka taa se Muɲana ma min ye Kɔnbalabugu ye ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ ka taa se falo yɛrɛ ma nin bɛɛ lajɛlen kɔni y'a jira k'a fɔ ɛlɛ ni min ye Buwarɛ ye n'o ye Mamuru Buwarɛ ye falo commune rurale maire ba a ka taa ka bɔ u dala bawo dugukolo feere sa tɛ i bɛna falo yɛrɛ ɲɛtakun min don galama na olu ka wulikajɔ ɲɛsin bɛ o ma k'ali kɔsada in na min ye mairie ye y'a dɔn san o san u bɛ hakilijagabɔ kɛ barodalasigi min bɛ kɛ mairie kɔnɔna na conseillers fɛ ka se ka programme dɔ sigi sen kan min mairie mɔgɔw bɛ u banba u kan waasa min ye commune ye a ka yiriwali bɛ se ka boloda cogo min na ni a bɛ wele ko PDSEGI n'i y'a ta k'a lajɛ o hakilinaw talen kɔ Mamuru Buwarɛ fɛ min ye maa 17 conseillers la olu ko k'u sen tɛ a la maa 8 min n'olu y'u ka award di a ma dɛ a b'a la ka baara kɛ n'u kun tilenna ye e nana jamakulu to a la e tilala ka taa maa dɔw kɔni woloma k'o gɛrɛ i yɛrɛ la minnu n'i ye kun tilenna ye i b'a la ka baara kɛ ni olu de hakilina ye n'o hakilina tɛ ɲininkali kɛ b'ali kɔsada in na a y'i bila dugutigi jɔyɔrɔ la ka taa min ye addiction do dɔ ye n'o de ye ka taa forage dɔ ɲini ni dugutigi to a ye k'a sɔrɔ dugutigi t'a kalama ka se ka taa o forage o fana sigila yɔrɔ min i b'a dɔn wa o yɛrɛ a ka dugu dɔ ye dugu min ni a yɛrɛ bɛ o kɔnɔna na n'a bɛ munumunu salo kɛ yen n'i y'a ta k'a lajɛ falo maire wa n'o ye Mamuru Buwarɛ ye ko ni nin ma gɛn ka bɔ ye bawo min ye falo commune rurale denw ye u ko ka autorité intérimaire dɔ sigi u ka falo commune kɔnɔ yanni élection kuraw bɛ se ka sigi sen kan cogo min na nin ye mun ye sɛbɛn min n'a y'a sama ka bɔ info matin kɔnɔna na Christelle Kone a ka fasiri don Wagasiriki a bɛɛ ta i k'a dɔn ko ni ngurunin bɛɛ nin bɛ sigi ɲɔgɔn ni ɲɔgɔn cɛ kuma kungurunin ye siga t'o la Wagasiriki n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le hogon sɛbɛnbura nin y'a boliko siɲɛ 250 Amidu Togo a ka fasiri don Yohani Seydou joni b'a fɛ ka gɛlɛya jidi dugu min n'u k'a ma ko Bereli Yohani Seydou k'a dɔn Bereli gɛlɛya kɔrɔ bɛ yen ayiwa min ye ayiwa forage ba dɔ sennen bɛ yen gɛlɛya kɔrɔ dɔ b'o nɔfɛ dugudenw bara k'a ɲini ka bɛnku la o ni dugu ɲɛmaw i k'a dɔn o gɛlɛya bi senna tuma min i k'a dɔn min ye kiiritigɛla kuntigi ye kiiritigɛla kuntigi kɔni o t'an bi sen don ko la k'a tɔ bɛɛ lajɛlen nɔɔni sɛbɛnnikɛla ko a ko ŋunuŋunu y'a jira k'a fɔ a bɛ ne ka dɔ a kun bɔ samedi tɛmɛnen nin kalo tile 30 i k'a dɔn ayiwa cidenw dugutigi ka cidenw ka bɔ Bereli i k'a dɔn a y'u ci ka taa n ɲininka ayiwa Koro u se Koro k'u bɛ taa ɲininkali kɛ o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la ayiwa kiiritigɛla sina ka ci bila ten ko k'u bɛɛ lajɛlen minɛ k'u datugu kaso la yan'a segin waati cɛ. Sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn nin nana dɔ fara ko gɛlɛya kan a ko nin ko in yɛrɛ nana nacogo min na a bɛ adamaden kamana gan fo k'a fɔ k'a to ten sabula min ye a lamini bɛɛ lajɛlen kiiritigɛla kuntigi min bɛ yen i k'a dɔn ale bɛ ko fangaba b'a la a ko jumadon dɔ abrikalo tile 29 san 2022 i k'a dɔn civil dɔw de nana min kɔni tubabu marifa in ye i k'a dɔn o b'u bolo u bɛ mobili dɔ kɔnɔ fana min tɛ sɔrɔsi mobili ye polisi mobili tɛ u sina ka na jigin Bereli jiginne Bereli i k'a dɔn ayiwa min ye Bereli yɛrɛ ye a dugu yiriwalen bɛ kosɛbɛ sabula maa min bɛ a bɛ maa ba 4 bɔɲɔngo bɔ sɛbɛnnikɛla ka fɔ la u y'u tile o yɔrɔ bɛɛ ayiwa gindolakaw ka du kɔnɔ i k'a dɔn min ye dutigi ye ka t'o ɲininka a denkɛ dɔ la maa min n'u y'a ɲininka denkɛ la dutigi ko k'ale tɛ denkɛ in yɔrɔ dɔn i k'a dɔn cɛkɔrɔba kɔni a ka jaabi kɛra o de ye mɔɔw tora ka ɲɔgɔn ɲininka kelen kelen nin jahadi tile in na jahadimaw bɛ bi mɔɔw ka nin jogo in de la jama tora ka caya kelen kelen i k'a dɔn ayiwa ciden ninnu n'u bɔra Koro ka na dugutigi denkɛ n'a man jogo dɔn nin jamakulu in u laban ka na taa bi an ka sabula jamana man ɲi o yɔrɔ bɛɛ u y'u kunda dugutigi ka yɔrɔ kan min ye Asana Gindo ye u taalen dugutigi ka yɔrɔ la dugutigi yɛrɛ ja tigɛra sabula ale ɲɛ bɛ ninnu na marifa b'u bolo u bɛ civil de la
salama ku bilale i k'a dɔn ayiwa jahadi tile in na maa si dan tɛ si la i k'a dɔn sɔrɔ k'u yɛrɛ jira dugutigi la k'a fɔ olu nanen don ci la u nanen kun don kamalen dɔ ɲini u taara u ka so komi jama taara u b'a ɲini dugutigi fɛ dugutigi kɔni k'u mago to ayiwa ka se ka kuma dugudenw fɛ u ka bɔ ka t'u ka ci la hɛrɛ la dugutigi ko i k'a dɔn jɔ ko a la an bɛ yɔrɔ min ko bi i k'a dɔn aw si ma dɔn nin hakilina ninnu ni nin dafa in dugudenw tɛna se ka faamu o tuma a y'a yɛrɛ ta joona ka bɔ dugu kɔnɔ yan'a ka taa gɛlɛya ye sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn ko nin kɛ min ye wulikajɔ ni jateminɛ ye dugutigi laban maakɔrɔbaya ye hakili ye a nana maa fila wele k'olu ci sa k'u ka taa koro ka taa ɲininkali kɛ faamaw la yalima maa damadɔ minnu kun nana ayiwa ale ka dugu la u nana dɔ ɲini a ka se k'a ɲɛdɔn yalima ayiwa kana tigilamaw de don wa yalima maa sugu jumɛn don sabula u si ma dɔn jahadi tile in na i k'a dɔn ayiwa min ye jamana ye bɛɛ lajɛlen ye sɛgɛnama ye o kɔni kɛ i k'a dɔn dugutigi fɛ min ye hasana gindo ye sɛbɛnnikɛla ko a ye maa minnu ji sibiri don ka taa koro k'u ka taa ɲininkali kɛ a k'i k'a dɔn olu kɔni dara u ma segin sabula min ye kiiritigɛla ye olu y'u kun da gendarmerie de ka taa ɲininkali kɛ ɔ gendarme ye ci bila i k'a dɔn u ka juge ma juge yɛrɛ kun tɛ ayiwa koro koyi juge bɛ a nanen kun don bamakɔ sali kɛli la ɔ i k'a dɔn o yɔrɔ bɛɛ ayiwa juge kɔni y'a fɔ gendarme ye ninnu kana dankɛ dɛ a y'u minɛ o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la a k'u datugu kaso la yanni segi waati cɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko dugutigi ka cidenw minɛni k'u don kaso la i k'a dɔn u dun jira dugutigi fɛ a ko nin ye ko ye min bɛ maanifin kamana guwa a ko juge de paix a compétence étendue koro min ye nari batarawure a ka fanga kɔni i k'a dɔn fangaba b'a la ɔ u y'u yɛrɛ ɲininka sa yalima ayiwa kiiritigɛla bɛ se k'i to dugu wɛrɛ la ni nka ayiwa mɔgɔw minɛ k'u datugu wa sabula n'i ma ɲɛ i bɛ maa bila mandat de dépôt la sɛbɛnfura minnu bɛ bɔ n'o ye sariya sɛbɛnw ye f'i k'a bolonɔ bila n'e tɛ kɛnɛ kan fo kuma dama i ma siɲɛ juru kɛ i ma foyi kɛ yalima se b'i ye ka mɔgɔw datugu wa ɲininkali tun bɛn min kɔni kɛra nin na dugu la a ye mɔgɔ kamana guwan ɔ dugudenw kɔni tora ka kumaw ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye ka kumaw ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye nin bɛna dɔ fara ayiwa gɛlɛ kan ka sababu kɛ min ye maa minnu minɛnen bɛ k'u datugu a fɛ lɔkɔli karamɔgɔ dɔ b'a la o baarakɛɲɔgɔn kɔni kelen bɛ ka cɛsiri boloda ko f'u k'a dɛmɛ ɔ min ye duguden tɔw ye olu fana i k'a dɔn na fara ɲɔgɔn kan a ko n'i y'a ta k'a lajɛ dugu min fɔ min ye bereli ye i k'a dɔn diko mankan dɔ bɛ yen ka kɔrɔ a kun ye dugudenw bila ɲɔgɔn na kosɛbɛ ɔ ala ni cɛsiri ani wulikajɔ ni jateminɛw fɛ i b'a ye k'a fɔ maa caman kɔni kumana duguden ninnu ni ɲɔgɔn cɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ dugu min bɛ yen n'o ye bereli ye ka taa se komini abɔkɔrɔfɛn i k'a dɔn i b'a ye k'a fɔ gɛlɛya donna olu ni ɲɔgɔn cɛ hakilina caman na kɔlɔnba dɔ sennen bɛ yen ɔ i k'a dɔn kuma kɔni kɛra a dugudenw sigilen don u baara ka ɲɔgɔn faamu ka kuma nin fana nana don a la i k'a dɔn ɲuguɲugu bɛ ɲagaɲaga wuli ɔ sɛbɛnnikɛla ko an bɛ donni min na ko bi i k'a dɔn jamana min ye bereli ye gɛlɛya bɛɛ kosɛbɛ ɔ ni juge in kɔni ma ko ta bala k'a kɛ ni hakili ye i k'a dɔn a bɛna duw bila ɲɔgɔn na ɔ i k'a dɔn mankan kɔrɔ dun wulilen burusi kɔnɔnaw na u dun sɛgɛnnen don u tɔɔrɔ la jahadimaw y'u tɔɔrɔ ɔ n'a fɔra i k'a dɔn ayiwa kiiritigɛla walima faama wɛrɛ ka n'i da don o ko la ka kɔrɔlenw wuli a ko a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ o tuma min kɔni Amidu Togo ye wele da kelen don ka tabale gosi min b'a to faamaw bɛ k'o kɛ ni hakili waasa dugudenw ka bɛn nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le hogon kɔnɔ a ka bi bɔli la le hogon k'u bɛɛ lajɛlen fo karamɔgɔ Daba Tunkara n'i ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko soir de Bamako wula soir de Bamako maa min ka fasiri ye nin ye o ye Yusufu Konate ye Yusufu Konate ko Yusufu ko min ye lɔkɔli privé minnu n'olu bɛ Sikaso e ko o ma laɲini k'a fɔ k'u na baara bila kɛ wa o baara bila n'i y'a ta k'a lajɛ e ko a ma daminɛ kabini ntɛnɛn tɛmɛlen mais kalo tile 9 san 2022 n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛ fɛn minnu nɔfɛ o de ye u ka tɔrɔmɔɲɔ min n'o bɛ faso la n'o de ye k'a minɛ san 2020 kana 2021 na faso kun kan ka nafolo min lasegin u ma dɛ o nafolo o de ma sɔrɔ kanu kɛ bɛ ka kulekan bɔ fan bɛɛ fɛ a bɛ ɲini ka waati jan bɔ nafolomugu in ni lajɛ fana Yusu ka fɔ la a bɛ t'i jɔ se fɔ wari miliyari 2 bɔ ɲɔgɔn la wa n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ min ye u yɛrɛ ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu min n'a bolofara filɛ nin ye Sikaso n'a bɛ wuli ka jɔ la a bɛ ɲini ka waati jan bɔ n'o ye Bekayi Kulubali ye Bekayi Kulubali ale de ye Sikaso lɔkɔli privé ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu
ale y'o secrétaire général ye a y'a jira k'a fɔ a bɛ waati jan bɔ olu ye kulekan bɔ ka ɲɛsin anw ka jamana cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔw ma wa jamana nana bila bisi basa min kɔnɔna na ka sanga ni CEDEAO ka gɛrɛndɛ min n'o tala ka ɲɛsin jamana ma i b'a ye k'a fɔ laɲini caman bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnen olu ka jɛkulu u y'a laɲini k'a fɔ k'u na kɔrɔfɔ caman bɛ yen n'o sonsoro nka n'a ma ɲɛ k'a fɔ nafolomugu foyi tɛ wari ko dilan ni wari yɛrɛ tɛ ko ni olu ka juru kɔni bɛ faso la f'a kan ka lajɛ ji ɲɛma jɔlen na n'u bɛ u ka baarabila in tɛ dɔwɛrɛ k'u ka dusumakasa jira waasa min y'u ka degun ye jamana ɲɛmɔgɔw n'o ye cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔw ye u ka se ka kɔfilɛ kɛ u la ministre min n'o b'an ka lakoliko kunna n'o ye DDU ye o kɔni min ye secrétaire général ka kɔrɔfɔ la a y'a jira n'o ye Bekayi Kulubali ye ko ministre ko jɔn ko ala an ka tiɲɛ fɔ k'a kun t'a kalama bawo kɔrɔfɔ ninnu olu bɛ laɲini kɛ ka ɲɛsin maa minnu ma olu tɛ kunnafoni yɛlɛ ka se ministre ma wa ministre yɛrɛ fana y'a jira k'a fɔ jɔn ko ala ale kun tɛ ko in kalama min ye baarabila in ye baarabila baaraw bɔlen kɔ ka kɛ i b'a ye k'a fɔ wulikajɔw kɔni sabatila fan bɛɛ fɛ wa min ye alamisa tɛmɛlen ye i b'a ye k'a fɔ nafolomugu e ko wulikajɔ ma kɛ waasa dɛmɛ bɛ se ka ta ka ɲɛsin ni école privée jɛkulu ɲɛmaa ninnu ma wa bawo sefɔ wari miliyari 2 juru n'i y'a lajɛ ministre kɔni sera ka wulikajɔ min kɛ joona o de ye sefɔ wari miliyɔn 300 ani 77 a y'o de bila k'o yara ka taa bankiw kɔnɔna na Sikaso mara la waasa min ye nin kɛnyɛrɛ l'école privée ninnu tigiw ye u ka se ka dɔɔnin sɔrɔ ka bɔ juru la a kɔni bɛ wulikajɔ la ko jamana min ma taa kɛ n'e ma e ɲɛ gɛnɛ bɔ walima k'i ɲɛ kumu ko i ka hakilinaw tɛ ɲɛnabɔ f'a kɔni o bɛ ɲini ka kɛ kamanaganko ye olu yɛrɛ bolo jamana bɛ dangan min na bi bɛɛ lajɛlen de kan k'i jɔyɔrɔ fa fɛn min kalifan bɛ i la i kan ka baara minnu boloda i k'u boloda i n'a fɔ a laɲinilen bɛ cogo min na i fɛ wa min ye jamana marabaaw ye n'u m'u kɔfilɛ dugumamaw na kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu ka juru bɛ faso la jɔn ko ala jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔ ko nka ko ni tɔrɔmɔɲɔni n'o ma to ka di u ma k'a bɛ kɛ gɛlɛya in dɔ de bɛ fara a giriya kan nin ye wo ye sɛbɛn tuba min n'a y'a sama ka bɔ sɔrɔ de Bamako kɔnɔna na Yusufu Konate a ka fasiri Bakari sɔgɔsɔgɔ la bona tɛ mais n bolo don ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le nouveau réveil Bakari k'i k'a dɔn sɛbɛnkura in bi ko m'a bila boli la min ye ayiwa sɛbɛnnikɛla ye nin y'a san 8 ye sɛbɛnkura ye i k'a dɔn a bɛ taa ka segin kɛ Bakari mun bɔnɛ bi nin bɛ ministre kan ministre min n'a bɛ soko kunna ani dugukolo ko Kamena Burama Kamena i k'a dɔn n'a ma ɲɛ k'a fɔ an bɛ camancɛ fanga na ni i dɛsɛra i b'i jɔyɔrɔ bila ka sɔrɔ i ma gɛn a ko n'o tɛ gɛlɛya min donnen bɛ ayiwa ATT buguso la Adama Kulubali ka fɔ la Burama Kamena a bɛ n'a fɔ a yɛrɛ de tɛ baara in ɲɛdɔn walima a dɛsɛra de min ye taa ka segin ye kuma bɛɛ a dicogo ma ɲɛ walima a kɛcogo ma ɲɛ suyani kɛra a la Bakari n'i y'o ye baara la bɛɛ i ba yɛrɛ de dɛsɛra walima a tɛ fɛn dɔn Burama Kamena a ta in ɲɛ jumɛn ye sɛbɛnnikɛla kelen bɛ ka ɲininkali tomi kɛ a bɛrɛ sa cɛ kunba dɔ taara lahara min ye Amadu Tumani Ture ye ale de ye nin hakilina in da ka jamana sɛgɛrɛ san 2002 a sigira don min a layidu ta maliyɛn fɛn o fɛn bɛɛ i k'a dɔn dugukolo sanni ani k'a jɔ k'a k'i i ka so ye n'o se t'i ye ale bɛna dabalitigɛ maliyɛn caman ka se ka i damata du sɔrɔ o de la san 2004 ka n'a bila 2012 la min ye président Amadu ye i k'a dɔn du 10 bɔɲɔgɔnko logements sociaux k'a daminɛ Kayi fo Kidale a y'a jɔ a bɛɛ lajɛlen la sɛbɛnnikɛla ko maa fɔlɔ minnu y'a sɔrɔ i k'a dɔn olu bɛ bangawalakɛla u ka du kɔnɔ min ye hakilinaw ni wulikajɔ ye a k'o bɛ kɛ laada ye a caman kɔni kɛra commune 6nan de la min ye Bamakɔ ta ye i k'a dɔn a fɔlɔfɔlɔ u k'o de ma 1008 logements du 1008 a ko o don o bɛ Kurubakari don min maliden minnu y'a sɔrɔ olu nisɔndiyara Amadu ye layidu ta k'a fɔ a tɛ dan o ma koyi sabula a nana wulikajɔ kɛ san o san i k'a dɔn a wasotigi kuraw bɛ bange sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn du 500 ani 320 ani 160 kɔ i b'a ye k'a fɔ Amadu Tumani Ture a kɛra sababu ye k'o du de dilan i k'a dɔn Mali fa bɛɛ lajɛlen la Bamakɔ yɛrɛ dama du 70 ani 59 a n'a kunkanfɛ o de dilanla Bamakɔ kafo kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn marabolo bɛ yen a bɛɛ lajɛlen y'a damata ATT buguso sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko ni wulikajɔw ta k'a lajɛ i k'a dɔn a bɔ dusumango tɛ fa tuguni na i k'a dɔn san 2012 nin ko ninnu nana jɔ sabula i k'a dɔn a bɔ kodɔnbaliya ani a bɔ jamana segin ko baaraw nana boloda Amadu Ayasa nɔgɔfɛ
i k'a dɔn do y'a sɔrɔ so ba naani i k'a dɔn olu dilandi bɛ sen na o laju talen don tabakɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko Amadu kɔni bolo bɔ a la i b'a fɔ ko danga wɛrɛ Mali dugukolo ko ani ATT so a ko bɛɛ lajɛlen sina ka na ɲɔngiri k'a ɲaami k'u don ɲɔgɔn na so ba tan ni naani sɛbɛnnikɛla ko i b'a ye k'a fɔ jigikun dalen don kan min ye wulikajɔ ni jateminɛw ye i b'a ye k'a fɔ Amadu kɔni bolo bɔ fanga na maa min bilala nɔ na i k'a dɔn Ibn Boubacar Keita so fɔlɔ minnu kɔni n'a fɔra ko olu bɛ di do awa gɛlɛya ni ŋanamu kumaw daminɛna i k'a dɔn saliya nana maa caman minɛ nin ko in di kɛ jelen ɲala bilen a ko segira kɔ i k'a dɔn a gɛlɛyara camancɛ fanga dabɔkun de ye ko ɲɛnabɔli ka ko jateminɛ tiɲɛ don min ye camancɛ fanga ye ko caman ɲɛna nka dugukolo ko kɔni i k'a dɔn hali bi o ma se ka ɲɛnabɔ maa min b'a kunna kɛmɛna in kɔni a ye to a tiɲɛ ba sɔrɔ a dira fɔlɔ a ko a ma ɲɛ u segira a kan a dira ko kura o ɲaami yɛrɛ jugura ka tɛmɛ kɔrɔlen kan o tuma kɛmɛna bɛ mun de nɔfɛ minisiri min n'a bɛ dugukolo ko kunna sɛbɛnnikɛla ko a ta in kɔni kɛra dɛsɛ da ye sabula ni awa jamana ɲɛmaw min ye Choguel Kokala Mayiga ka taa se président ma n'u m'u cogo dɔn minisiri dɛsɛlenw k'u sen b'u sen na u laban o laban i k'a dɔn ka to a tiɲɛ ani gɛlɛya barika bɛ bonya camancɛ fanga don bɛɛ lajɛlen ɲɛbɛ ko la maanifi dun bɛ kuma nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le nouveau réveil kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ Daba Tunkara bilen ya a dafara sa o e tɛ kuma bilen ya nin dafara Bɔsiri waati n'a ka waati ma se i k'a dɔn bi ta an b'a bila yan